Ok. Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alors les fans de Maître Badara Aliou Badji di Sawalika an ka fanu bɛ bɔ nin waati in na ne ka foli kɛrɛnkɛrɛnya ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma da kun ye kelen pewu ni fɛɛrɛ ye aw bɛ salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah suma alhamdulillah rabbil alamin. Ndo bala ye bisi ka tamin dilan ma ma sɔrɔ ne la aliya wa aliya mala fo ala wale ma ya do sanga ani waati bɛɛ a b'a ka aw yɛrɛ fo ka wale ɲuman dɔn sanga ani waati bɛɛ miniti bɛɛ seconde bɛɛ c'est vrai a kɛra fanga ye ma ka kɛ mina ye les fans an ka ɲɔgɔn an b'aw bɛɛ fo ka wale ɲuman dɔn o tu commencer an bɛna aw hakili jigin fɛn dama dama ɲɛna an bɛ sɔrɔ ka na ni an ka devoirs yɛrɛ ye très simplement an bɛ fɛ ka hakili jigin mun de la o de ye simplement a k'a dɔn k'a fɔ ko kalanbolo ninnu bɛɛ bɛ fonctionner na kalanbolo ninnu bɛ fonctionner comme avant sisan yɛrɛ a ka wuli ka tɛmɛ fɔlɔ la kan n'o de ye ensemble nasira bɛɛ ye ensemble il y a ensemble fébrileux et puis il y a savant nouraniya il y a savant zulmaniya dalailul khairati ilmu honorable ilmu bargout a ka ca kojugu protection totale a modèle ka ca kalanbolo ninnu taara presque 30 ou à peu près 30 et quelques y'a ye donc k'aw lasɔmi ko kalanyɔrɔ ninnu bɛ fonctionner na hali bi hali sini an bɛna na numéro bila commentaire la olu numéro ninnu ni minnu bɛ fɛ ka kalanbolo ninnu sɛgɛrɛ n'o de ye an ka whatsapp groupe ninnu ye telegram ninnu a bɛ se k'an contacter o numéro la secrétaire bɛna aw de kɔni ala ka jɛ alors n'an bɔra yen an b'a fɔ aw ɲɛna ko a kana ɲina a ye abonné an ka page ninnu kan a ye abonné YouTube Facebook Instagram Viber TikTok, etc. Ay abonné. Now abonné na kana ina ay notification like it. Bukan na video ke. Anda suruh kau connected now na connected bro. Aksi na video suruh awal ni. Alors kuna sinambora ka kuma muso ka parti doka. S'agit de quoi? Muso ni na fɛnw b'u kɔ ka kɛ sababu ye k'u ka ko caman ɲagami n'u cɛw ka kote k'u ka kow ɲagami ka ko caman bɛɛ ɲagami ka taa dɔw yɛrɛ kɛ olu mɔgɔ tɛ bɛn sigida la olu de bɛɛ bɛ kɛlɛ de la dɔrɔn ka dɔw kɛ ka hɛrɛ bɛ sɔrɔ kow kɔrɔ u b'a bɔ ka cɛ u yɛrɛ ma a ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ taa kɛ ni fitinɛ ye kɛlɛ de y'a ko bɛɛ juguya ye cɛna fɛn minnu b'aw kɔ na fɛnw don o de bɛ kɛ sababu ye ka ninnu ko jugu lase aw ma hali bi an b'an balakaw ka parti la an bɛ kumana musow bolo de kan hali deuxième catégorie mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen musow la olu yɛrɛ ka souci ye jumɛn de ye mɔgɔ t'u fɛ hali n'u ko b'u yɛrɛ di cɛ ma cɛ bɛ ban o la o maa man di an b'a fɔ o ma ko jolimangoya olu joli man di o maa man di ko man di mɔgɔ si ye wa ko foyi man d'a tigi la a mana a bolo don ko o ko la a tɛ ɲɛ sɔrɔ o la. Mais an nana ni dabali min d'aw ma an b'aw dari ala kama kira kama a kana ta k'a kɛ kana laban ka kɛ sungurubaw ye an b'aw deli ala kama kira kama a kana na nin ta ka taa nin baara kojugu ka n'aw yɛrɛ yɛlɛma ka kɛ sungurubaw ye an ka ala dari t'o ye an ka ala dari le dɔrɔn jolimangoya min b'aw la ka se ka jolimangoya ta ka bɔ aw kan k'aw jolimandiya k'aw koja mɔgɔ o mɔgɔ ɲɛ mana d'aw kan i ko sin ka diya o ye ten i sin k'a tigi attirer o mɔnya mana da i kan ten i sin k'a tigi attirer y'a ye hali ne yɛrɛ min bɛ secret nin fɔra ye n'i y'a baara ne ɲɛ mana da i kan i b'a ye i bɛ sin ka ne ja tigɛ ten nka o n'a ɲɔgɔnna don n m'a fɔ a ka taa ta k'a baara ka na ne ja tigɛ dɛ ni min y'o kɛ n na n ka tanga n'a ye ko wuli dɔw bɛ fɔ a dɔw ko kɔrɔkan n b'o choix tigila f'a b'a dɔn je suis dangereux mon deux chiens ici Morgan et l'équipe ni min taara baara ka na dɔrɔn n bɛ Morgan bila a tigi la. Ok, donc terre à terre, an b'aw dira kana sɔn k'a ta k'a baara kana yɛlɛma ka kɛ komi e yɛrɛ de kɛra jagokun ye e de kɛra marchandise ye i bɛ k'i yɛrɛ jago sisan an bɛ k'aw dari ma a kana a baara kana yɛlɛma ka kɛ jaba feerelaw ye a kana sɔn k'o kɛ voilà mais k'a baara i ma ka diya i ko ka diya cɛw ye ko ka diya musow ye parce que jolimandiya yɛrɛ bɛ mɔgɔ se arijɛnɛ ma n'i ma ka di ka ban i ka ko bɛɛ ka nɔgɔ i ka ɲɛnamaya bɛɛ ka nɔgɔ. Mais ni jolimandiya tira hali fitinin vraiment i ka ɲɛnamaya yɛrɛ man di i ka ko bɛɛ lajɛlen bɛ gɛlɛya
o kama na be faka bon ni ka muso de menaye mais cɛw tɛ quoi cɛw a kana yɛrɛ sɛgɛn hali n'a ye nin baara a ti sɔn o la quoi il suffit seulement symbole kelen de bɛ yen turamuso turamu ye symbole 16 mais il y a une seule symbole kelen bɛ turamuso 16 la n'an b'a fɔ a ma ko kalalaw ka symbole ni an bɛna n'a bila n'an ye vidéo fɛngɛ ni vidéo partagera wagati min na an bɛna symbole ni photo bila c'est o symbole ni i b'o de sɛbɛn comme i n'a fɔ an ɲɛ b'a la sɛbɛn bɛ cogo min na. Regardez ici, voilà, il y a un symbole là, symbole de semaine de Chogominani, avant Séveti. Donc, il y a un symbole de semaine comme Anyabara pour le centre de Chogominani. Donc, il y a un symbole de semaine au Chogora, même chose. Après, sur le Mousso, à la semaine où il est bon, on doit y aller donc on a fait peut-être pas la main quand la semaine tabaléoa ou quand la semaine fétrulia ou bien pic seulement c'est bon ou bien c'est quel genre de couleur de pic. Oui, avec la semaine bleue, avec la semaine bique comme on va faire tout le monde, avec la semaine tabac, avec la semaine fétruelle, mais que ça soit noir, encore noir, avec un affimé. Na famille n'y a semaine affimé comme on y va la tout le monde, voilà la photo, la photo de l'année pour les affaires. Voilà, donc avant c'est comme on y va la tout le monde. Tɔgɔ ti sɛbɛn a la a bɛ symbole de sɛbɛn komi an ɲɛ b'a la cogo min na n'a y'a sɛbɛn ka ban nin cogo kelen in na a bɛ sɔrɔ sisan ka wulumuso musoya voilà ale bɛ sɔrɔ Dagaliw fɛ siya dɔ b'a fɛ Burukina yan ko Dagaliw kɔni Daga dɔ t'an kɔrɔ yan dɛ k'a ka yafa ma quoi ko ma tugu ko tɛmɛtɔ de donc a b'a fɔ Dagaliw ye olu bɛ muso dun olu b'o sɔrɔ ale bɛ kulusi ninnu ala wulusumasiyɛn ninnu olu fana bɛ se ka wulu gɛɛsi sɔrɔ kosɛbɛ. Voilà, wulumuso du a ɲɛfɛla quoi wulumuso ɲɛfɛla a b'o de ɲini k'a ja n'i y'a ja i b'a ta ka fɛngɛ n'a ka di i b'a sin quoi k'a kɛ mugu ye k'a dɔɔni ta k'a bila sɛbɛnden ni cɛmancɛla la ka taa di golotigilaw ma o b'a tugu n'o y'a tugu ne bamuso a ta i k'i kun da i b'a don i kunkolo i kunsigi jukɔrɔ. Voilà, il faut trouver une solution. Alors, il va y avoir des gens qui font des droits, alors qu'ils font des choses qui font des choses. Il y a des gens qui font des choses, ça comme ça attire les hommes, ça attire les femmes. Abi Mandia, Abi Tio Samaka Guerrera, Abi Mousso Samaka Guerrera, Abi Koja Mo Bay, Abi Koja Mao Manyama Laika, to 17 Bi Punakaba. Non, Abu comme nous, Lucho, Mousso, Obe Giro Kanchomina, Baby Giriganti. Kotara, Benson Kotara, Makorma Kotara, Mao Manyama Laika, Bigirikani. Bigirikane, Bigirika, Kala Lauri, kuma ya symbol na chukuna, symbol na basa ya kumi shan, anyaba na chukuna, na ya sebeti kapa, abu muso juni kashi atije kape mwere, abishine ibaja, biaja, nimsika do sous forme, kuma abu forme, nimsika do, tuna forme, muso do ati ka dima, nefelan ka dima forme na, nimsika do 17 forme chukuna, ya pas de problème. Bon, ni ya ubeka chaima, ibashi, shan ibashi kwa, iba blaka wakumba ka, ashinganye. Après la guerre, il va mourir dans le cadran. N'a qu'à des frères d'hommes, voilà, mais chou forme, ça c'est plus bon aussi. Ça dépend maintenant comme quel est facile pour vous. Donc, à ce moment-là, il s'est dit, il fait il fait il va lui payer le misérie. Il veut payer le donc à faire approcher le ski là, avec le ski du corps, comme à lui, il met les fins de quand il peut, ni cɛw ye olu bolo fo bɛ tanu ɲɔgɔn na i nɔfɛ o yɛrɛ ta n'i bɔra o ɲɛkɔrɔ ko yɛrɛ ɲina ko mɛ mun de y'a to sunkuru nin ko ka di n ye fo ka taa se nin yɔrɔ la elle n'est pas assez charme elle n'a pas tout ça mais pourquoi c'est comme ça c'est-à-dire o b'a kɛ o t'a dɔn fɛn min y'o bila la hali muso ɲɔgɔnw olu yɛrɛ bɛ girin girin kan bɛɛ bɛ fɛ ka kɛ o terimuso ye i ko ka di o bɛɛ ye. Mais vous savez, vous avez une femme qui est juguya quoi. On y a un date pour elle. Mais en bas de ala kama kira kama. Ne pas. Amani ndao makaka takasuru bayake. Amani ndao makaka ke jabafiri lauye. Amani ndao makaka mle kapcho escroquer ka. Chau kwa waru puti. Ani ndalu mali wasa au ni musomi mamandi. Aka mandia flafle ya kata. Aka baraka hereso. Ni minu ya taka ke suru bayasrai. Nta ya fama ala kana tola bawo dangale nta ya fama wa ala kana tola
minnu y'a ta k'a kɛ k'u yɛrɛ dɛmɛ u yɛrɛ ma man di cɛtiɲa b'u fɛ musotiɲa b'u fɛ teri t'u la terimuso t'u la tericɛ t'u la u bɛ jago min kɛ a ti marché olu yɛrɛ ma man di u bɛ taa yɔrɔ yɔrɔ la komi u bolo mɔgɔ yɛrɛ la a dira aw ma a y'a ta a y'a yɛrɛ dɛmɛ n'i k'i bɛ jago kɛ ko ka di mɔgɔw ye i ka jago bɛ marché n'i k'i bɛ baarakɛ yɔrɔ dayɛlɛ n'i ko ka di mɔgɔw ye yɔrɔ bɛ marché n'i k'i bɛ atelier kɛ n'i makari ka ban a bɛ marché i bɛ ko o ko kɛra ala ka dugukolo kan n'i yɛrɛ makari ka ban o ko bɛ ɲɛtaga sɔrɔ mais n'i ma man di salamu aleykum fatiha o tɛ diya dɛ donc a di kun ye aw ma nin de kosɔn an bɛ b'a k'aw sɔn min ko nin ye bamanankan de ye parce que a bɛɛ b'a dɔn maître Badara Aliyu Badiri di sabali kan ye je suis là n tɛ tubabukan mɛn n bɛ n yɛrɛ forcer ka tubabukan bama ninnu dɔw fɔ aw ye wa tubabukan ba fo ka di ye mais n yɛrɛ tɛ tubabukan maîtriser donc a kɛra ten traducteurs bɛ olu bɛ n ka émission ninnu yɛlɛma en français en anglais en arabe en hausa et puis en wolof et en moré en baoulé en yi bete o kan dama dama dɔ bɛ yen u bɛ kuma min yɛlɛma a kan ninnu na k'a fɔ donc n'olu nana traduction kɛ n ka émission kelen kelen bɛ u bɛna a traduire n'o y'a traduire an bɛ sɔrɔ k'a video kɛ ka sɔrɔ k'a partager donc il suffit seulement a b'a dɔn cogo jumɛn na ko nin video de bɛ fɔra nin kan na a bɛ taa commentaire lise a bɛna ye nin a bɛna ye commentaire yɔrɔ la traduire en français ou traduire en arabe ou bien en bambara donc i b'a dɔn o cogo de la ko a traduit kan ye nin bon aw minnu tɛ sɛbɛnni yeli dɔn k'a kalan aw bɛna dɔn cogo jumɛn ko kumakan nin yɛlɛmani nin kan de la ka se k'a lamɛn n'a ye video cliquer a bɛ se k'a pousser ka taa fɔ a cɛmancɛla la a bɛna ye video bɛ kan min fɔra automatiquement o kan nin video enregistré la n'o kan nin donc n'o t'aw ka kan mɛnta ye aw bɛ se ka sɔrɔ ka bɔ k'a pousser ka jigin video na a bɛna taa sɔrɔ an ka video kelen an bɛna partager komi siɲɛ 5 6 7 est-ce que vous voyez bien donc c'est un truc comme ça bon minnu fana b'u yɛrɛ ɲininka ko munna maître Badara Aliyu tɛ sɔn k'a yɛrɛ ɲɛda présenter kumasi dɔwɛrɛ tɛ arnaqueur ka ca n tɔgɔ gansan yɛrɛ dɔrɔn maître Badara Aliyu Badiri di sabali kan arnaqueur ka ca mɔgɔ caman de y'a ta ka to ka mɔgɔw arnaquer n'a ye n'i taara réseaux sociaux sanfɛ sisan n'i y'a cliquer ko maître Badara Aliyu Badiri a min bɛ bɔ nin page min bɛ bɔ maître Badara a ka ca e yɛrɛ t'a la a yɛrɛ ye min ye tugun Samori Touré photo dɔ bɛ kɛ ne ka page ninnu kɛrɛnkɛrɛn bɛɛ kan mais n'i donna sisan ka n tɔgɔ taper réseau sanfɛ tɔgɔ min bɛ bɔ a ka ca ni 100 ye maître Badara kan a original yɛrɛ ye min ye t'o dɔn tugun donc ça fait que vraiment n tɛ fɛ mɔgɔw bɛ n ka image fana nɔgɔya quoi o de y'a to n tɛ sɔrɔ ka yɛrɛ présenter mais à un moment donné on va trouver une solution pour tout ça voilà an ma solution sɔrɔ ninnu biɛra an mana na an mana se ka baaraw organiser cogo min na n'a y'a sɔrɔ marabolo ninnu tɛ se ka an ka image lanɔgɔya ka an ka image lanɔgɔya n'u ka waleya jugu kɛ n'u ye ni ala sɔnn'a ma ka an fanga se wagati dɔw nataw la an mana na ɲɛ sɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na an b'aw bila yan i k'an bɛɛ sɔnni n mana video wɛrɛ monter tuguni assalamu alaikum